بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على من لا نبي بعده، سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baden TV sirifila lajɛbaw, k'aw bɛɛ don kiramantoya la, k'a ɲini Ala fɛ, Ala kɛ ne ni aw kisi, Ala kɛ ne ni aw tanga ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma. Ala ka hinɛ a n'a ka barika, yarabi, Ala k'o kɛ ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan. An ka bi Madabatul Quran sanfɛ, n'o ye kuranɛ kunna ye, a dumunikɛ tabali, an bɛ kuranɛ suran 109nan, an ka baro bɛ o kan. O de bɛ wele ko Suratu Kafirun, kafiriw ko fɔ suran. Suratu Kafirun, a bɛ bɛn aya 6 ma. An bɛna a kalan, an ka ɲɛma da o fɛ. Bisimilahi rahmani rahim. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. Badenw, nin de ye sura in ye, a bi bɛn aya 6 ma. Kumakan min b'a kɔnɔ, n'o ye kumaden kɛlima, o bi bɛn kumakan 26 ma. A siginiden, n'o y'a harifu hakɛ ye, o bɛ taa bɛn harifu 64 ma. Ala ko cogo di a ka kira ma? Sura in jiginni yɛrɛ sababu de ye, Makan kafiriba dɔw tun bɛ yen, i n'a fɔ Asi bun Wail ani Walidu bun Mughira, olu n'a bɔɲɔgɔnko, u nana Ala kira ma ko: "Muhamad, fara an kan, an kɛ waati kɛ, an bɛ anw ka alaw bato, Lata ni Oza ni Manataw, o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ minnu bɛ alikaba kɔnɔ. An bɛ waati dɔ ta ko o boli ninnu bato." O ye olu ye, olu kafiriw ka alaw ye. O kumana fɛ, ni o sanga dafara, u bɛ sanga hakɛ dɔ fɛnɛ ta ka Muhamadu ka Ala fɛnɛ bato. O la, n'a y'a sɔrɔla k'olu ka alaw ta kɛra tiɲɛ ye, ko u ti pɛridi, sabu u jɛra ko olu bato waati. Ɔ, n'olu fɛnɛ ta ma kɛ tiɲɛ ye, ko fo Muhamadu ka Ala de ta kɛra tiɲɛ ye, u y'o fɛnɛ bato waati, u tigɛlankolon ti bɔ. Ɔ, yanni Ala kira kɛ kuma, Jibirila nana ka nin sura in de di a ma k'a kɛ ninnu ka nin kumakan in jaabi ye. Jibirila ko kira ma cogo di? Ko Ala ko: "Kul", Muhamad, a fɔ. Nin ye kuranɛ, an ye kɔrɔfɔli min daminɛ, nin y'a kul naaninan ye. Kul, Muhamad, a fɔ: "Ya ayuhal kafiruna", ya aw fitiringalew. Kafiri bamanankan de ye fitiringale. Ala ye ɲumanya kɛ aw minnu ye, n'aw ma Ala ka ɲumanya dɔn a ye, fo aw tilala ka fɛn wɛrɛ ta k'o fara a kan. Ya aw fitiringalew, la a'bud ma, ne ti fɛn bato, la a'budu ma, ne ti fɛn bato, ta'buduna, aw bɛ ka min bato, aw bɛ ka min bato, ne Mamadu t'a bato dɛ. Wala antum abiduna ma, wa aw yɛrɛw fɛnɛ t'a la ka fɛn bato, a'bud, ne bɛ ka min bato. O kɔrɔ, batomafɛnw tɛ kelen ye. Ne tɛ fɛn bato aw bɛ ka min bato. Aw yɛrɛw tɛ ka fɛn bato ne bɛ ka min bato. Wala ana abidun, wa tamakiya bɛɛ kɛ bɔ aw la, ne tɛna batoli kɛ fiyewu. Aw nana nin fɔ ne Muhamadu min ye, ne tɛna batoli kɛ fiyewu ani nɔfɛ mɔgɔ si. Ma abattum, fɛn na aw ye fɛn min bato. Aw kɔni b'a la ka minnu bato nin ye yirikuru ninnu, nɛgɛw, o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw, fɛn o fɛn kɔni tɛ Ala ye, aw ka jigi kɔni bɔ a kan pewu. Wala ana abidun ma, ne Muhamadu tɛ fɛn bato fiyewu n ka ɲɛnamaya tɔ kɔnɔ, abattum, aw ye min bato. Wala antum abiduna ma, wa aw yɛrɛw fana tɛna fɛn bato, abud, ne b'a la ka min bato. Lakum dinukum, aw ka diinɛ y'aw bolo, waliya diin, ne yɛrɛ ta bɛ n bolo. Lakum dinukum, aw ka diinɛ b'aw bolo, waliya diin, ne Muhamadu yɛrɛ ka diinɛ o bɛ n bolo. O kɔrɔ, aw n'aw ta, ne ni n ta. Ni aw bɛ don da la, aw bisimilalen don, nka a kana jigin aw kɔnɔ tile kelen k'a fɔ Muhamadu n'a nɔfɛmɔgɔw de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka aw ta bato waati dɔ la nata kama, ko aw fana k'an ta bato waati dɔ. O tɛ kɛ. Aw n'aw ka diinɛ, an ni an ka diinɛ. Badenw delila k'a fɔ ye, nin ye suran belebeleba ye, sura min n'a nana ka tamakiya bɔ silamɛ bɛɛ la, Ala kira nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ la, k'a fɔ a tɛ daga silamɛ ye cogo si la a kɛ fɛn wɛrɛ bato min tɛ Ala ye, hali sekɔni kelen kɔnɔna na, o tɛ daga ye cogo si la. Ala ye kelen de ye, filanan tɛ a la. Ala y'o di kira ma ko a k'a fɔ an ye. O sura de filɛ nin ye. Sura in daminɛna ni kul ye. N y'o de fɔ aw ye, kul a damadɔ de bɛ kuranɛ kɔnɔ, a bɛ se 5 ɲɔgɔnna ma. Nasi bɛ daminɛ ni kul ye, falaki bɛ daminɛ n'a ye, ikilasu bɛ daminɛ n'a ye, kafiruna bɛ daminɛ n'a ye, jinnu bɛ daminɛ n'a ye. Ninnu ye suran belebelew ye furakɛli sira fɛ, hali bana minnu ma sidɔn, bana sidɔnbali minnu bɛ mɔgɔw minɛ, ka nin sɛbɛn k'a di a banabaatɔw ma, u kɛ u yɛrɛ ko n'a ye, Ala bɛ sɔn ka kɛnɛya don o banaw la, fo ka taa se bana wɛrɛw ma minnu fɛnɛ ni u sidɔnnen don nka fura ma se ka sɔrɔ u la. Ni i y'i sɔgɔlen to nin suranw sɛbɛnni na ka to ka i ko n'a ye, a ka ca la Ala bɛ nɔgɔya di banabaatɔ ma. Ka ɲini Ala fɛ, silamɛ banabaatɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen, Ala kɛ lafiya da di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma, ka hɛrɛw k'an ye, k'an lakisi, k'an latanga ka don an ni tɔɔrɔko kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen cɛ. K'a fɔ an bɛ lamɛnkɛ jɛkulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo, minnu b'a la k'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan. An ma ɲinɛ aw kɔ, an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn, k'a fɔ aw k'an bɛn sigida wɛrɛ. Wa akir dawana anil hamdi lillahi rabbil alamin. الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى.